Ala deliw ni batonw kɔfɛ, sunkalo kalo yelen don k'a fɔ min yɛrɛ la musaka sɔrɔ siraw olu bɛ caya kalo min kɔnɔna na. N bɛ fugulan de san ni samara, et puis n b'a san mɔgɔ kelen de fɛ quoi, chaque, parce que a bɛ mɔgɔ cɛ ɲɛ. N'i y'a don, n'i ka complet don ka fugulan nin yɛlɛ kan, a b'i sankɔrɔta quoi. I n'a fɔ Ibrahima Aljumat, u ka ca mɔgɔw la minnu bɛ burumusiw, forokiyɛw, banfulaw fɔɔ ka taa se selitapiw ma olu san. O waleya ninnu yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ fara o feerebagaw ka sɔrɔ sira kan. Amara Mɔgɔsirika ale yɛrɛ ka fɔ la. Sunkalo kɔni na, kɔni an kɔni bɛ Ala fo k'a barika da, parce que tabi kɔni bɛ san sunkalo fɛ. Mɔgɔ b'a san ka di u cɛw ma, cɛw fana b'a san ka di musow ma cogo min na, u b'a san ka Ala bato n'a ye. Seli ɲɔgɔnda fɛ, u bɛ fugulan fana san. Kilomɛtiri damadɔ taamanen kɔfɛ ka se Bamako dibidani fanfɛla la, o waleya kelenw yera yen nɔ. Samaro dɔgɔ ka na, i bɛ se ka minɛn ta ka dɔ k'a kɔnɔ ka na, tɛ fa ka na. Sunkalo la, ni ale yɛrɛ ka baara ɲɛsinnen don tamarow, boissonw fɔɔ ka taa se nɔnɔw feereli ma, Fatumata Keyita bɛ ɲɛfɔli k'an ye danfara min bɛ a ka sunkalo feere ale ni waati wɛrɛw ta cɛ. Bon, sunkalo kɔni na, alihamudulilayi, sanni bɛ kɛ. An bɛ tamaro minnu feere, olu bɛ san. N'o tɛ, ni sunkalo tɛ, tamaro ka suma. Tile kɔnɔ, an bɛ min fɛ, a ka ca yɛrɛ de. Sani an b'a feere, an bɛ se ka bɔrɔ 2, bɔrɔ 1 feere tile kɔnɔ. Ni sugu ka di, hali an bɛ se ka bɔrɔ 4 feere. Walasa ka se ka don maa caman jigi kɔrɔ suntigɛ yɔrɔw la minnu bɛ sun tigɛ u sen fɛ, i n'a fɔ sugu kɔnɔnaw la, Bamako bololabaarakɛlaw ka so min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko artisanat, ale kɔnɔna na, Segu Kante ale ye kangaliba feere kɛ a ka baara ye. Ayi, jɔ e ta jɔ lɛ kɛfɛ dɔw bɛ yen, m'olu k'a la pour que a bɛ se ka timiya. I man ka kangaliba a ɲɛ finnen don, o de b'a to a ɲɛ bɛ fin, puis fana a bɛ goût sɔrɔ quoi. Ne kangaliba feere in sɔrɔ n ba de fɛ, parce que depuis ne fitinin, ne ba bɛ feere kɛ yan nɔ. A bɛ jus feere, a bɔra jus la, a nana kangaliba la. Bon, n tor'o la, n bɛ to k'a dɛmɛ dɛmɛ dɔɔni dɔɔni fo ka na se bi ma. An b'a daminɛ 16h30, an bɛ jigin 19h. Sunkalo dɔrɔn de la n b'a kɛ. Ka taa Bamako suguba kɔnɔna dancɛ dɔ in na, i b'a ye k'a fɔ fɛnɛ kɔni ale sannen don ka caya suntigɛlaw fɛ. Fɛn min ye Asetu Darame ye, ale n'a denw kɛlen don ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin fɛnɛ feere in ka o don bala sunkalo kalo kɔnɔna na. Sunkalo n'an bɛ mun feere, waati tɔ la an t'a sɔrɔ, parce que mɔgɔ bɛ ɲaga la sunkalo kɔnɔna de la. Bon, ni sunkalo banna, kelen kelen ninnu bɛ nɔnɔ fɛ, olu de b'a san sunkalo kɔnɔ. A ka ca Ala fɛ, an bɛ na ni mun ye sunkalo kɔnɔna na, an bɛ na ni 38,000 de ye sunkalo kɔnɔna don o don. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko sunkalo kalo la, k'olu kɔni ka sugu ti ka yiriwa ten. Sunkalo ninnu kɔnɔ, mangoro a ka suma, a ka suma yɛrɛ de. Sunkalo na, mangoro a tɛ ka bon. Bon, n'i nana hali seli fana kuma, sanni ye seli fana ni ye lagansara furancɛ de. Ni lagansara sera dɔrɔn, bɛɛ b'i boli ka taa so. N'i nana ni doni kelen wali doni fila, n'i ma jɛgɛ mangoro nin, i b'a tɔ sigi ka bila yen. An bɛ sunkalo ban waati min na i ko sisan, min yɛrɛ la ni seli ale kɔni bɛ k'i sɛnsɛn ka na, jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko feerelikɛlaw olu kɔni bɛ ka cari sirabadaw kan seli labɛn hukumu kɔnɔna na. Seyinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.